Are we a people who will choose democracy over autocracy? Ne kuma ta wasabulumbaw kono ka kuma ta masakɛbaw ɲana ka kuma ta masamusobaw ani duniya cɛmɔgɔbaw ɲana nga kɛnɛ ma deli ka ɲɛ minɛ wasa kɔnɔna na k'a bɔ ka tɛmɛ nin kɛnɛ nin kan yan bi l'Amérique jamanakuntigi ka fɔ la ale min kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka kuma ta tasibila kɛnɛ nin kan karidon na Église Ebenezer Baptist Church kɔnɔna na Atlanta Georgia mara la Martin Luther King ne a si tun bɛ na san 94 dafa kunu karidon na tun bɛ a ka seliw n'a ka batow bɛɛ kɛ ni église kelen nin de kɔnɔna na Joe Biden ye dayirali kɛ ne sinsili ye cɛmɔgɔba nin ka dalakan dɔw kan a ye minnu fɔ ka kɛɲɛ ni hadamadenya hakɛ sariyaw ani siya woloma hakɛw kan waati min na u bɛ hakɛ ninnu sɔrɔliw laɲiniw kɛlɛw la ne a kumakanw tora mɔgɔw hakili la kosɛbɛ ani fɛnɛ n'a ka fagali sɔrɔla minnu laseliw senfɛ Memphis san 1968 waati la n'a kumakan fɔlɔ o filɛ nin ye ninnu ye k'a dayira k'a fɔ k'ale sogora n'a bɛ fɔ a ma anglɛkan na ko I have a dream o sogokan ninnu lawaleyali la gɛla ka u don bala ka kan ka kɛ anw ka baara bolo fɔlɔw ye sabila a ma sira sɔrɔ fɔlɔ Joe Biden ka fɔ la ka segin kɔfɛ a ye mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ k'ale ye Pasteur King ka furutu dɔ bila l'Amérique masayaso bureau Oval kɔnɔna na n'o ye l'Amérique jamanatigi bɛ sigi bureau min kɔnɔ ka baara kɛ ye Joe Biden tilala ka segin a ka dalakan dɔw kan min tun fɔli tun ka d'a ye kosɛbɛ n'olu filɛ nin ye ninnu ye We go together when we choose democracy over autocracy, a beloved community over chaos, when we choose believers in the dreams. L'Amérique ni ɲinini kɛlɛ tɛ fɛn banta ye kɛlɛ min don a bɛ taa dɔɔni dɔɔni di yaasa ka hakilina gɛlɛn bala fasa min bɛ a fɔ ko nin bɛɛ dama ka kaɲa dali masa bolo ni man fisa ni nin ye baara minnu kun bɔra sɔrɔ hakɛ sariyaw ani vote hakɛw baaraw lakɛɲɛliw la sabatiliw la tɛ bɛrɛ mun bɔ fɔlɔ Joe Biden ka fɔ la min ka politiki baaraw fo ka taa se a ka l'Amérique masayaso kɔnɔdonni ma fanba bɛɛ sigira farafinw ka dɛmɛw de kan l'Amérique jamana kɔnɔna la yan Joe Biden tun invitera Atlanta Raphael Warnock de fɛ église ni pasteur ba an bɛ don min na iko bi min fɛnɛ ye démocrates ka sénateur ya wasadenya sigilan sɔrɔ novembre kalo tɛmɛnen votew senfɛ ne a latɛmɛra ani jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ale ka cɛbɔ kɔkɔrɔma donni cɛla la kɛnɛ nin kun cɛra u ka fɔlikɛkulu ka tasibila an'u ka seli dɔnkili kan fɛ min kɛra u ka hakɛ sariyaw kɛlɛliw laɲiniw tamaserew ye ka tɛmɛ. All in favor, let it be known by standing on your feet.